Juma octobre kalo tile mugan ani duuru san ba fila ani mugan ani naani Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ olu bama yɛlɛma o ye to dunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de sinsin bɛ an fɛ Joliba TV News ni Joliba FM na yan nɔ bi arajow fan fɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ Bubakari Tarawele Granbe Katikaw ka dangelen min ye télé fan fɛ maa dama dama ka wulikajɔ don yaasa a bɛ se k'an kumakan ni an jaw lasɔrɔ o maba dɔ Augustin Esibu ye Lamine Kulibali a b'o jama caman Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen k'a kuncɛ ni kɔɲɔmuso kura ye sa Salimata Wederaw ko kuma bara ɲɛfɛ kalanden don Amadu Tolo ne na n wakulu kɛ gafew ye gafew bɔra gafew kumana wa sisan an bɛna gafew kɔnɔ kumaw ka a ɲini ka olu fɛsɛfɛsɛ sanga dama dama kɔnɔ min ye Soir de Bamako a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la an n'an da don a la Nouvelle Horizon ale b'an bolo bi min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la le soft a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya la an b'a kuncɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni gafe min n'an b'a wele les échos wele ninnu bɛ kɛ aw garisigɛ ye bi gafew tagabolo kɔnɔna la sa an bɛna an da don minnu na k'a fɛsɛfɛsɛ an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la aw bisimila ko kura ye Joliba TV News ani Joliba FM fiɲɛsiraw n'a jasiraw bɛɛ lajɛlen kan an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ ni Soir de Bamako ye kɛ Soir de Bamako a ye wulikajɔw kɛ a da bɛ wulikajɔ belebeleba la koyi a y'a jira k'a fɔ ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagan feerelaw ni ani min ye boucherw ye olu ka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen sa ko min ni ale minɛnen an bɛ don min na i ko bi maajuguw y'ale jaso o wulikajɔ o kibaruya bɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Soir de Bamako kɔnɔ bi koyi o y'a jira sa k'a fɔ ko maa ɲɛma in ko maa wɛrɛ tɛ dɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Laya Jara ale ka fasiri don a y'a jira k'a fɔ ko min ye maajuguw ye sa ko olu ye wulikajɔ sabati ka ɲɛsin min ye Bubakari Sise ma ko Bubakari Sise min ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Tigal ko maa de don maa min ni ale ye kɛrɛnkɛrɛnnenya boucherw ale ni bagan feerelaw olu ka syndicat min ko ni o sigi bɛ Ɲamana mara kɔnɔna la sa ale ye o ɲɛmaa ye don tɛmɛnlenw kɔnɔ a yɛrɛ wulikajɔ caman kɛ gɛlɛya minnu n'o bɛ bagan feere tagabolo kɔnɔna la ani min ye bagan kɛnɛw tagabolo minnu ni jamana ɲɛmaaw ye sariya sigi o waleyaw kɔnɔ ko gafe ka ɲɛfɔli la Laya Jara a y'a jira k'a fɔ ko maa kofɔlen yɛrɛ ko a tun bɛ bɔla o ɲɔgɔn wulikajɔ dɔ de la min ye Bamako faaba kɔnɔna la yan nɔ sa ko min ye maajugu dɔw ye k'a yira la k'a fɔ ko olu ye ale jaso kibaruya min ni a filɛ nin sa Laya Jara ka kibaruya do bi Soir de Bamako kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a kɛra ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin bagantigiw olu ka nin ɲɛmaaba in ma sa n'o ye Bubakari Sise ko nin wulikajɔ hukumu kɔnɔ k'a yira la ko maa dɔw bɛ yen sa ko olu de a jaso k'a bɔ ni a ye kɛnɛ yɛrɛ tagabolo kɔnɔna la sa ko k'a minɛ k'a bɔ sira fɛ sira min ni maa ma taga fan dɔn an bɛ don min na i ko bi ko nin wulikajɔ min ni a kɛlen filɛ nin sa ko min ye Ɲamanakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na se min ye sans fil bagan feere kɛnɛ minnu ni olu ladɔnnen don sa ko fo ka na se Mali bagan feerelaw ani min ye boucherw caman ye ko u bɛɛ lajɛlen bɔra sa ko k'u ka dusumankasi k'o jira ka ɲɛsin nin wulikajɔ in ma ko y'a jira k'a fɔ ko min ye lajɛ belebeleba min ni u bɔra o la sa lajɛ in k'u kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka se ka jateminɛw kɛ min ye bagan kɛnɛ minnu ni a yira la k'a fɔ ko olu feere tɛ kɛ o kɛnɛw kan jamana ɲɛmaaw fɛ don nataw kɔnɔ sa an bɛ waati min na i ko sisan fo ka na se baganko yɛrɛ a bɛ bunako minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ŋaniya min ko ni o sigira jamana ɲɛmaaw fɛ septembre kalo tile 19 san 2024 da donna nin wulikajɔ ninnu de la a kɛnɛ kan wa ko min ye maa kofɔlen ye sa ni ale ye Bubakari Sise ko ale yɛrɛ n'u bɛɛ b'a wele ko Tigal ko ɲɛmaa don ɲɛmaa min ni a ye hakililasigi kɛ nin don kɛnɛ in kan yen nɔ ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagan feere kɛnɛ minnu ni olu bɛ Lafiyabugu kɔda ka na se Sabalibugu kɔnɔna Falajɛ Sola ko ka na se min ye Falajɛ zone aéroportière fo ka na se Ɲamana Jelibugu ale ni zone industrielle ko a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ nin kow kɔnɔna la a donni kama ko ka ɲɛfɔliw kɛ maaw ye k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi min ye boucherw ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagan feerelaw olu ka ɲɛmaa min don sa ko a ye wulikajɔ caman sabati nin ko kɔnɔ ko a yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko u ni jamana ɲɛmaaw bɛ ɲɔgɔn ye u kɛla koyi ɲɔgɔn ye minnu ko ni minisiri min ni ale bɛ
bagankow bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye ministre de l'élevage ye fo ka na se administration territoriale o tagabolow bɛɛ lajɛlen ma ko u bɛ sigi ka fɔw kɛla nin waati kɔnɔ a kɔni ka kumaw kɛnɛkɛrɛnnenya gafe bɛ k'a yira cogoya min sa ko kɛnɛ in kan a ma kuma gɛlɛman si ta ka ɲɛsin min ye jamana ɲɛmaaw ma a ma kuma gɛlɛman si ta ka ɲɛsin maa wɛrɛw ma ko bari n'a yɛrɛla k'a fɔ ko a bɔlen nin ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan sa kɛrɛnkɛrɛnnenya maa jumɛn ko don ko min ye Bubakari Sise ni bɛɛ ko a ma ko Tingal ko ale de ye min ye bagan feerelaw ale ni busew olu ka ɲɛmaaba ye ko n'a fɔra ko maa dɔ ye o jaso ka taa ni o ye tagafani nafama ye a ko kɔnɔna la sa ko a sera ten jamana in kɔnɔ an ka an sen da yɔrɔ dɔn ka an kun don yɔrɔ dɔn ko o waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa min ye busew ye ka na se min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya bagantigiw ko u kɛn bɛ ka gɔri bila k'a yira k'a fɔ maa kofɔlen in ko ni a ma ye sa ko baarabila kɔni olu kɛn bɛ ka o boloda fo ka taa fɔ ko nouvelle ordre tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa u ka maa kofɔlen kibaruya bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya minnu na min kɔni jɛmɛ ni laya kɛn bɛ k'o ɲɛfɔ soir de Bamako kɔnɔ bi bɔli la sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye Bubakari Sise ni bɛɛ ko a ma ko Tingal ko maajuguw ye ale jaso nin waati kɔnɔna la maa t'a dɔn u donna n'a ye sanfɛ wa u donna n'a ye duguma wa an b'a fɔ ala ka a ye cogo o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen fasiri a bɛ soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye min ni o bɛ kalanta o bunaku kan san 2024 san 2025 ko min ye laseli belebeleba ye sa ko o kɛra ka ɲɛsin min ye kibaruya dilaw ma ko minisiri min ni ale bɛ administration territoriale kunna Mali la sa ko Abdoulaye Maïga ko ale ye ŋaniya bɔ ka bin k'a yira min ye gouverneur ale ni préfet bɛɛ lajɛlen na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko okɔliko bɛ da mun na u ka jamana u ka bunakuw kan yɔrɔ minnu ni o kalifan bɛ u la ko u ka ɲɛfɔli kɛ yaasa jamana ɲɛmaaw bɛ se ka bɔ wulikajɔw kalama yanni octobre kalo in ale tile 26 o ni ɲɔgɔn cɛ min ye Abdoulaye Maïga ko ale de ye nin kibaruya ka a bɔ ka bin ka ɲɛsin préfet ni gouverneur bɛɛ lajɛlen ma Yusuf Konate ale ka fasiri do a yira k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun 2 o bɛ ani kalanta cɛ kalanta min ni o bɛ san 2024 san 2025 ko o kofɔ ko k'a sababuya kɛ o bolodanbɛ ka ɲɛsin novembre kalo o tile 4 nata ma ko o wulikajɔ de okumu kɔnɔna la sa min ye jamana ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min ni ale bɛ administration territoriale kunna ko o ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni a ye laseli kɛ ka ɲɛsin kalanso ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma fo ka na se min ye préfet ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko préfet ta o de bolofara barika bonyana ko a y'a yira sa ministre de décentralisation k'a ye ŋaniya bɔ ka bin Abdoulaye Maïga do k'a yira sa k'a fɔ ko préfet fɛn fɛn bɛ min ye Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi cercle kɔnɔna la sa ko u ka ɲɛfɔliw kɛ u ka arrondissement tagabolow kɔnɔna la min ye okɔliko bunaku yanni kalan wuli yɛrɛ okumu cɛ o kama ko min ye octobre kalo o tile 26 gafe ka ɲɛfɔli la sa a kɛn bɛ ka o kɛ date butoir ye k'o di u ma yanni o cɛ ni maa minnu sera k'u ka kibaruyaw di a fɔra a banna bari o tɛ kana tɛmɛ cogo si la k'a sɔrɔ u ma kibaruyaw di kalanko ta bunaku kan Mali jamana yɛrɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko nin wulikajɔ min ni ministre ye a bolo da sa ko gafe ka ɲɛfɔli la ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka se ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ ka faamuyaliw kɛ kalanso yɛrɛ u bɛ bunaku jumɛnw kan kalanyɔrɔw bɛ bunaku jumɛnw kan k'a sababuya kɛ don tɛmɛnlenw na ko bɛɛ lajɛlen bɔra kalama k'a ye k'a fɔ min ye san boto o ye gɛlɛya minnu nati jamana kɔnɔna la sanjiko nana ni gɛlɛya minnu ye jamana kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ko min ye maa caman ye olu taru wakilu don kalansow kɔnɔ hali ni k'a sɔrɔ don tɛmɛnlenw na ko ɲɛfɔli caman k'u kɛra nin ko tagabolo kɔnɔna la sa ko gɛlɛya caman nana ye a kɔnɔ k'o bɔ a la ko min ye kapuw tagabolo sa o ni akademiw fo ka na se ekɔli dɔw ma ko olu k'u y'a yira tagabolo bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ gɛlɛya bɛ u kan gɛlɛya minnu ni a bɛ kɛ sababu ye sa ka kalan wuli yɛrɛ ka o kow bɛɛ lajɛlen ka o bisiba sa nin bɛɛ lajɛlen de okumu kɔnɔ sa ko minisiri min ni ale bɛ administration territoriale kunna yamaruya kɔnɔ gouvernement ka yamaruya do ko a ye wulikajɔ sabati wulikajɔ min n'o tɛ dɔwɛrɛ ko jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka kalan wuli min ni kɛn bɛ k'a fɔ ko a bɛ wuli novembre kalo o tile 4 san 2024 ko o baaraw de okumu kɔnɔ sa ko a kɛn bɛ ka gɔri bɔ ka bin k'a yira sa min ye
préfet ni gouverneur bɛɛ lajɛlen na ko yani date in cɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye date kura di u ma min ni o ye octobre kalo o tile 26 ko yani o cɛ u k'a lajɛ sa ka se ka kibaruyaw di u ma kibaruya minnu ni a bɛ u ka sigidaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko tagabolo kɔnɔna la Yusufu Konate ale ka fasiri do Soir de Bamako kɔnɔna la bi bɔli aw bonya b'a la. An bi bɔ Soir de Bamako kɔnɔ nin waati in k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma. Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye mun sugandi aw ye koyi. Nouvelle Horizon maaw ka bi dakuruɲɛ dɔ bɛ yen sa u y'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye minisiri ale ka wulikajɔ ma minisiri jumɛn ko don min bɛ taga ni ka segin kow bɛɛ lajɛlen kunna ani sirabakan kow Mali kɔnɔna la koyi ko min ye Madina ye u y'a yira sa k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko min ye taga ni ka segin arayi sira fɛ ko o wulikajɔw de okumu kɔnɔna la k'a yirala k'a fɔ ko min ye sefa wari ale miliyari 6 a n'a kunkanfɛn ko o de investira nin baara ninnu kɔnɔ yaasa terrain wuli o bɛ se ka kɛ cogoya minnu na gafe kɛnbɛ ka ɲininkali de tɛnku koyi u y'a yira k'a fɔ ko min ye o ŋaniya min ni o sigira o ɲɛfɔli min ni o kɛra k'a kɛra sababu ye sa min ye Nouvelle Horizon maaw ka ɲɛfɔli la ko jamana kɔnɔna la sa maa caman ka nisɔndiya bari an bɛ don min na i ko bi sa ko yala a ko ta ka kɛ sema dɛndɛn wa min ye Kɛmɔko Jabate ale ka fasiri do Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko taga ni ka segin okumu kɔnɔ terrain sira ko yɛrɛ bunakun kan sa ko waleya caman ɲɛfɔra nin ko kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na fo ka na se an bɛ waati min na ma a da bɛ gafe dɔw tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ ko min ye faso ka gafeba yɛrɛ ko l'essor yɛrɛ ko don dɔw la sa ko o ye ɲɛfɔli dɔw kɛ a kɔnɔ min ye minisiri ale ka intervention dɔw kɔnɔna la ko fo ka na se tagabolo wɛrɛw ma taga ni ka segin ko bunakun kan terrain ko kan ko o waati kɔnɔna la maa caman y'a bila i kunna sa k'a fɔ ko terrain yɛrɛ kɔni nin y'a wulilen ye koyi ko bari maaw nana bɔ mun kalama waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko gɛlɛya wɛrɛw nana ye terrain sira tagabolo ko kɔnɔna la sa min ye terrain ko ale relance ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko ŋaniya sɛbɛn dun na min ye ka baaraw bɛɛ lajɛlen k'a yira ko terrain ale bɛna wuli k'i ɲɛsin min ye ka bɔ Bamako ka taa Kayi k'i bɔ Kayi ka na Bamako o siraw bɛɛ lajɛlen kan arayi sira fɛ ko o waleyaw ko olu adoptera Mali gouvernement fɛ ko kura ye kabini min ye octobre kalo o tile 2 san 2019 ko ka kɛɲɛ ni min ye plan d'investissement min ni o sigira a ko okumu kɔnɔna la sa ko musaka min ni o ku fɔra a ko la a doni kama gafe ka ɲɛfɔli la ko bɛ t'i jɔ sefa wari ye ale miliyari 6 a n'a kunkanfɛn na ko bari tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi min ye dusumakasi ko ye ko min ye maa kabanagan ko o ye k'a ye k'a fɔ ko hali sini min ye terrain ko ye ale ma sira sɔrɔ kosɛbɛ min ye gafe cogoyaw kɔnɔna la ko min ye société caman an b'an pan société minnu tɔgɔ kunna wagati kama ko olu bɛɛ lajɛlen da donna nin waleyaw la wagati ni wagati kɔni gafe kɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko maaw y'a yira k'a fɔ ko terrain ko ale bɛna wuli sisan ko o wulikajɔ min kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ minisiri yɛrɛ fɛ minisiri min ni ale bɛ taga ni ka segin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko don yɛrɛ tɛmɛna maaw ye a ye terrain kunkolo dɔw kɔnɔna la ko min ni a kɛra tare ye maaw bolo nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'an bɛ don min na i ko bi Nouvelle Horizon ka fɔli la ko n'a yirala halisa k'a fɔ ko terrain ko k'a ma sira sɔrɔ ko a sera ten sa min ye ɲɛfɔli yɛrɛ yɛrɛ o ka kɛ maliyɛndenw ye yaasa maaw bɛ se k'a faamu terrain ko yɛrɛ bɛ bunakun jumɛn kan ko min ye terrain kunkolo ye min n'a bɛ wele ko locomotive n'i y'a jateminɛ ko CC 2205 ko n'i y'o jateminɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko nin tɔgɔ fana dira min ye jamana ɲɛmɔgɔ kelen ninnu de fɛ a wulikajɔw kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko baara yɛrɛ ko o nɔgɔyara pewu k'a sababuya kɛ don tɛmɛnlenw na a k'u yirala k'a fɔ ko terrain kunkolo ko ye gɛlɛya ye n'a yirala ko ye gɛlɛya ye gafe ka ɲɛfɔli la sa ko ni o yɛrɛ nana ka na yira maaw la fo ka tɔgɔ ka o yira maaw la k'a tɛ se ka faamu bilen an bɛ don min na i ko bi k'a ka fɔ ko wulikajɔ wɛrɛw bɛ terrain sira ko la terrain ko tagabolo kɔnɔ ko min ni o tɛ ka sabati a sera ten gafe ka ɲɛfɔli la sa fɛsɛfɛsɛliw ka kɛ terrain sira ko la baara minnu ni olu bɛ yen nɔ pièce de rechange minnu ni daba ka don o tagabolow la nin bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔ yaasa ko min ye relance du trafic ferroviaire ye o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na Kɛmɔko Jabate ale ka fasiri do a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi bɔli aw bonya b'a la. An
an b'i bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati k'an ɲɛsin le soft ma. Soft u ye bɔli kɛ bi u da bɛ wuli ka jɔ la an ye min sugandi ko ye an b'a dɔn k'a fɔ ko le soft journal do min ni olu ka baara yɛrɛ sinsin bɛ fɛsɛfɛsɛli ma n'an b'a wele ko enquête u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye usurpation de titres médicaux Mali kɔnɔna la o ti dɔwɛrɛ ye ko ye ko min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ tɔgɔ minnu fɔ u yɛrɛ ma ko gɛlɛya waleya tan bɛ ka ɲɛsin o tɔgɔ ninnu ma ko ordre des médecins min ni o bɛ Mali la ko olu ta ka sɔn cogo si la ka ko bila koyi ko jumɛn ko don u y'a yira k'a fɔ gafe ka kɔrɔli la min ye sorti ye ko ordre des médecins min ni olu bɛ Mali la ko olu y'a yira sa k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye sa k'u b'a sama ka se bɔgɔ jeninen kan ko wulikajɔ hukumu kɔnɔna la ko ordre des médecins du Mali ko u ye u ka ŋaniya ka a kurakuraya tuguni ko k'a yira k'a fɔ ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka baara ko u ka ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ ko ka o lakana o lakanali hukumu kɔnɔna la sa k'u tɛ se ka jɛn n'a ye cogo si la maa dɔw ka min ye tɔgɔw ta ka o da u yɛrɛ la tɔgɔ minnu gafe ka ɲɛfɔli la dɛ an ka fɔli tɛ tɔgɔ minnu ni k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔw ko ni u ma ŋaniya ni a ye min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye docteur ye o hukumu kɔnɔ gafe y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya bɛɛ lajɛlen soft maaw don ko nin waleya bɛɛ lajɛlen ko a sɛbɛntiyara ka ɲɛsin kunnafoni di kɛnɛ dɔ ma min ni a kɛra tɛnɛn tɛmɛlen octobre kalo tile 21 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni min ye ordre des médecins olu ka siège ba yɛrɛ o kɔnɔna la ACI 2000 la ko baara in kɔnɔna la ordre des médecins ɲɛmaaba min ni o bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi ko ne ye docteur Mamadou Keita ye ko ale seginna ka na waleyaw kan waleya mun ni o kɛn bɛ ka u ni wasaden dɔ ka o kari ɲɔgɔn na an bɛ don min na i ko bi n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye u y'a yira sa k'a fɔ ko docteur y'a ɲɛfɔli fɛsɛfɛsɛ ko k'a yira k'a fɔ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la yanni a ka se jamalako ma ko u tun ye wulikajɔ dɔw sabati k'a yira maa kofɔlen in na sa ko ŋaniya ni ŋaniya minnu bɛ yen tagabolo ni tagabolo minnu bɛ yen ni o b'a yamaruya a ka docteur ka o fara a tɔgɔ kan ko a ka bɔ ni olu ye ka o yira ko bari o baaraw tagabolo kɔnɔna la ko maa kofɔlen ma kuma ka a siɲɛ ka bɛn n'a ye cogo si la ko u b'o de wele ko usurpation ko o tagabolo kelen in na ko k'a sɔrɔ min ye conseil national de transition ni o ye CNT ko o maaba don k'u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu yɛrɛ ko o kalifan bɛ a bolo min ye CNT o kɔnɔna la yaasa bisibasaw kana ye baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ordre des médecins maaw ko u ka ɲɛmaaw ko u y'a latigɛ k'a fɔ k'u tɛ bɔ ni ko in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jama kɛnɛ kan fɔlɔ u ni maa kofɔlen ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sira caman fɛ sira minnu kɔnɔna la ni u ye hakililajigin kɛ u y'a yira k'a fɔ ko o sira dɔ bɛ yen nɔ min ye avril kalo o tile 26 san 2024 ko min ye professeur Alkadiri Jara ni ale ye président ye conseil national de l'ordre des médecins du Mali o kɔnɔna la ko o tun ye ŋaniya ta ka ɲɛsin maa kofɔlen ma ka wulikajɔ caman sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ko k'o bɔ a la u y'a yira sa k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni maa kofɔlen n'a min siɲɛ ka bɛn n'a ye k'u bɛ se n'a ye min ye bɔgɔ jeninen kan koyi bɔgɔ jeninen sira jumɛn ko don ko min ye tribunal spécialisé min ni o bɛ lutte contre la cybercriminalité o bɛ taa ni baara ninnu ye yen o baara minnu ni u y'olu fɔ ordre des médecins maaw ka ɲɛfɔli la sa ko ɲɛfɔli caman nana kɛ u ni min ye maa kofɔlen ni ɲɔgɔn cɛ fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma ko a ma siɲɛ ka bɛn n'a ye ko de kama n'i ye jamana yɛrɛ lajɛ an bɛ don min na i ko bi ko maa caman b'a fɔ la ko affaire Abubakar Sidiki Fɔnba ko n'i ye o baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la médecins ordre des médecins ɲɛmaaw ani u ka tɔndenw ko u y'a latigɛ sa k'a ye k'a fɔ nin waleya ni a tora ten ko sini ma sinikɛnɛ maa wɛrɛw na se ka nin tɔgɔ ninnu ta k'a da u yɛrɛ la hali ni k'a sɔrɔ u tɛ o waleyaw ye ko wa ko fɛsɛfɛsɛli si tɛ se ka ye a kɔnɔ yaasa a baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔngiri k'o de kama u ye baara in ta ka se n'a ye bɔgɔ jeninen kan an bɛ don min na i ko bi kiiri budaku kan ko u bɛ kɔnɔlikɛla min ye ordre des médecins olu ni Abubakar Sidiki Fɔnba ni ɲɔgɔn cɛ ŋaniya min gafe ka ɲɛfɔli la ko ŋaniya min ni o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ka a yamaruya a k'a fɔ a yɛrɛ ma sa ko ale ye docteur ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni o sɛbɛntiyalen don a fɔra a banna n'a sɛbɛntiyalen tɛ ko fɛɛrɛ ka ɲini a ka bɔ a tɔgɔw sanfɛ i n'a fɔ gafe daba la cogoya minnu na Cyril Adoko ale ka fasiri don min ni an y'a bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la soft kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la.
an b'a datugu ni les échos wele kɛ les échos wele a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wuli ka jɔ la min n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko fɔ kɛ awɔ o hukumu kɔnɔ sa a yira min ye les échos wele SAR ale ka fasiri don a yira k'a fɔ ko tournoi qualificatif min n'o bɛ IFOA ko fɔ n'o ye an fanfɛla ye sa U17 n'o ye denmisɛnw ye minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan ko min ye Mali ye ko a donse ɲɛna kulon kɔnɔ koyi an b'a fɔ tare min ye SAR ye ale ka fasiri don les échos kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Mali bɔko fɔlɔ ye sa baara min ni a kɛra araba tɛmɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya octobre kalo tile 22 Sénégal jamana do koyi stade Lat Dior kɔnɔna la ko min ye groupe min n'a bɛ wele ko groupe B tournoi qualificatif zone IFOA A Mali jamana ko a ye fagonban Sierra Leone jamana la kelen ani kanangolo ko min ye Mali sɛkasi dondo ninnu ye denmisɛnw do ko u ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna de la sa ko u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko u sera ka u jɔ u jɔyɔrɔ la ko k'a sababuya kɛ u ka celu donna ni ye Ibrahim Jakite ko Ibrahim Jakite min ni a bɛ dolantan na an bɛ don min na i ko bi n'a formera Académie Marc Jean Guiou la ko ale de ye dola dɔ sɔrɔ sa dola min ni a ye fagonban Sierra Leone jɔ kɔlɔsiba la Mali ka kelen min ye Sierra Leone o ka falaki ko kabi cɛlu ni o donna kaban min ye 8e minute ni o ye minute 8nan ye dolatan in hukumu kɔnɔ ko Mali sɛkasi dondo u y'u senda dola kan minute 1 seconde 1 heure 1 ko u ma di cogo si la Sierra Leone ma u ye fiɲɛ tigɛ Sierra Leone na ko Mali yɛrɛ tun bɛ se ka dɔ fara cɛlu kan koyi ko bari min ye sɛkasi dondo ye sa denmisɛn ninnu ko u sen da ma ja bilen bari dolatan kɔni o fori la Mali ka kelen min ye Sierra Leone ale ka falaki SAR ka fɔli la sa ko sibiri nata nɛgɛ kaɲa 18 waatiw kɔnɔna la sa ko Guinée Bissau ale ni Mali jamana ko an bɛna masaraka sɔ kɛ da la yanni waatinin cɛ gafe kɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko dolatan min ni Mali denmisɛnw kɔni y'a kɛ dolatan fɔlɔ in kɔnɔ SAR ka ɲɛfɔli la sa ko a bɛ ma yamaruya i ka i jigidaw kan ko k'a sababuya kɛ u ye dolatan cɛ ɲuman kɛ wa ko u ye cɛlu sɔrɔ k'o don tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an b'a fɔ sa n ko halisa ala ka u garisigɛ bonya e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi fasiriw la dɛ fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ k'u fɛsɛfɛsɛ aw ye an y'a yira k'a fɔ su fara tile kan Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi gafew mana bɔ ka ban an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka u bamayɛlɛma u ye to dun ka na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka tata sɔrɔ a kɔnɔ majɛ o majɛ n'aw y'o ye gafe in kɔnɔna la sa majɛ o majɛ n'aw ye kumasenw kɔnɔna la kuma ye to de n'i ye dɔ ta dɔ b'a kɔ bɔ anw ka majɛ don an ka fili don maa si tɛ kuma dɔn kuma ka jugu maa min bolo k'a b'a dɔn kuma ka jugu maa min n'i bolo ko e tilela kuma la anw m'a daminɛ yɛrɛ koyi bari su fara tile kan Joliba TV News aw sago min ka d'aw ye an b'a ɲini ka o de kɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sariya kɔnɔ ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM tile kuru baara don ala ka tile hɛrɛ